An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni ka bɔ kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye alamisa ye. Bi alamisa bɛnnen bɛ nanzarasan kalo 6nan ye juin kalo ye. Bi o tile 24 ka bɛn 2021 san ma. Farafin kalo bɛ n'a bɛ fɔ ma seli furancɛ kalo. Bi o tile 14 ye jate la san kalo 11 na don hijira san 1442 san don duwawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Bangasi mara la dugu min bɛ wele ko Sɛgɛ dɔgɔfurancɛ kɔnɔna na maa 5 ɲɔgɔn olu minɛna ka tunun ni olu ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. An ka jamana kɔnɔna na bi Sebenikɔrɔkaw fɛnɛ IBK ka yɔrɔ kɛrɛfɛ zone dɔ minɛna butigi kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Kunungo Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ yɔrɔ min bɛ wele ko Warabugu yɔrɔ dɔ kɔni cira yen nɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Fo ka taa se Jɛma mara kɔnɔna na dugu min bɛ wele ko Kingare jɔnya wale kɔni ɲɔɲalen bɛ yen nɔ maa dɔ gɛnna ka bɔ yen nɔ o bɛ waati damadɔ bɔ kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma o denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ Bangasi mara dugu min bɛ yen n'a bɛ wele Sɛgɛ o chrétien maa ɲɛma ka fara maa 4 bɔɲɔgɔnko kan olu maa 5 bɛɛ lajɛlen minɛna jadi wale tigilamaw fɛ. A yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu kun bɛ ka bɔ Sɛgɛ ni k'u kunda san kan ka sababu kɛ chrétien ɲɛma dɔ kun fatura san u kun bɛ ka taa o jɛnaja kɛnɛ kan. Kunnafoni y'a yira k'a fɔ u bɔlen kɔ Sɛgɛ kɔnɔna na yanni u bɛ se Baɲangara dugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Wo jadi wale tigilamaw kɔni ye tɛgɛ kɛ ni maa ninnu na fɔ nin yɔrɔ la u tununnen don kibaruya ma dɔn u la fɔlɔ. Mopti gouverneur n'o bɛ tali kɛ colonel major Abbas Dambele la ale y'a yira k'a fɔ ko ni waleya min kɛlen filɛ nin ye ko a bɔra a kalama. Nka a ma ɲɛfɔli wɛrɛ kɛ a ko la ni waleya min kɛlen filɛ nin ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka se ka tɛgɛ kɛ ni maa ninnu na maa min ye ni maa ninnu minɛ yaasa fura bɛ se ka b'u ka woro ɲɛma cogoya min na. A yirala k'a fɔ ni marabolo in kɔnɔna na nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye ka chrétien ɲɛmaa minɛni kɔni bi kɛ nka nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka chrétien ɲɛmaa minɛ nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye. An bɛ dugawu de kɛ ni maa ninnu u ɲumanama bɛ se ka segin ka n'u ka denbaya la cogo min na Ala k'o sabati. N'an bɔra ye Sebenikɔrɔkaw fɛ yen nɔ butigi dɔ kɔni kɔnɔna na olu ye tɛgɛ kɛ zone 2 la u ka butigi kɔnɔna na ni ka wele bila 9e arrondissement commissaire ale n'a ka cɛdenw ma yaasa olu ka se ka taa tɛgɛ kɛ nin maa ninnu na cogo min na. A yirala k'a fɔ ko nin zone 2 ko kelen ye sapeur pompier baarakɛla dɔ ye ka fara sotarama apprenti dɔ kan. Wele kɔni bilalen 9e arrondissement commissaire ale n'a ka cɛdenw ma olu taara tɛgɛ kɛ nin maa ninnu na nin waati in na u bɛ kasobonba la yaasa ka pereperelatigɛ d'a ma. Polisilaka min wulila ni ka taa ni maa ninnu minɛ an k'o dɔ ka seereya lamɛn. Polisi direction générale y'an wele tali la k'a fɔ ko mɔgɔ 2 u taara don butigi dɔ kɔnɔ IBK ka so kɛrɛfɛ ka butigi barake o ka fɛnw ta u kɛlen don k'u minɛ u datugu ye o jama bɔlen ba don ko n'an ma se joona u sɔn k'u jeni donc commissaire y'an bila ka taa an sera yen effectivement an y'a sɔrɔ mɔgɔ min datugulen don entre temps commissaire sera yen mara jama fɛ jama y'a faamuya k'a fɔ vraiment k'a jeni o t'a solutionné u kɛ bila ka na polisi la précaution an sera k'u labɔ commissaire ye jama la faamuya an y'u labɔ u don mobili kɔnɔ ka na n'u ye kelen o ye sapeur pompier élément dɔ nin ye apprenti dɔ de donc an sera min kɛ n'u ka PV banna déféré la. Ne tun bɛ tali kɛ polisi la polisi minnu taara ka taa tɛgɛ k'u kan an bɛ dugawu de kɛ ni nin maa ninnu minɛna hali bi Ala ka hakilina ɲuman di an ka maa ɲɛmaaw ma u ka se ka ninnu ka ɲangini ta ka ɲɛsin ninnu ma yaasa nin bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na. N'an bɔra ye dugukoloko kɔni kɛlen don kɔmuso shɔ bɛna da fara kura bɛ ka kɔ ka fara o kan. Kunungo sɔgɔmada fɛ Yirimajɔ yɔrɔ min bɛ wele ko Waraga yɔrɔ o yɔrɔ kɛrɛfɛla la olu kɔni wulila ka taa sɔrɔ machine kɔni ninnu donnen bɛ u ka yɔrɔ dɔw la ni k'olu yɔrɔw filenkolon ci k'u da kolon ci. A yirala k'a fɔ ko du 3 bɔɲɔgɔnko don u ye nin du ninnu bɛɛ lajɛlen ci yaasa ka pereperelatigɛ d'an ma. An ɲininkali kɛ maa dɔw la a yɔrɔ la an k'olu ka seereya lamɛn. Ne tɔgɔ Sɛgɛna Tunkara sɔgɔmada ne solila n ɲɛ bɛ polisiw la u ka cargo falen don u ka makɔn ka ca kosɛbɛ n nana ka na n ka yɔrɔ de ci yan du 3 de cira bon du 3 min cira an t'a dɔn ko y'a ci min na parce que
ko kirip me dutigi do ko ma ko kirip me nuti bon ko muso do na ko ata yoro bon taraki la ko aka de domanger goroki amagame ko ade domanger ko bon na ko mo yoro jole ko na ma ka fa de domanger na yi de domanger ibina papier ju ndi ama o qualité papier chez moi ko papier mo bubulo bon ko ma on sega fa ko kan parce que le papier mo no ko de to am e du mo di am o roye no ko bu nga yoro yi ko lu de sega am moya lu de sega fa on tege etala yanu kana ci wannan seven fraud min ba yira ko na rocha ne yoroti fanfen nana kana yoro la jo no demolition papier ko ma demolition papier so ma fo tro ka fo papier yoru jale na pe fo to ko mi demolition papier ka fo ko ni ndo en bi ni galot le hagene ko amna ka rochi ok nana balo la so na don kati ko do na ni yoru be yoru sharati gude do ni fama mo buli ka do ni laban ne felo de fisikile ndani mi parce que dombe do bi saka aku ka amu me do be ulu tan omu do pe no mu mu be cheni ko no su cheni na toto ma bi cheni de kumbe sana kase mais asele ko fele bodo kariga wulde ni tado e bin najigo malamede no to ko mari kulubali bo so madana usulla kanera wele ko ngora ka do be ko shagna tumora nana nyasro safina daro de be akuye kudo terevla ka clôturer bu safina de ka kono bo mo fana bi sha kono supasama kura do kuma kreve fana uye majido kono ku supasama ngari katika brikuchi annana aya nyingalike yali ane muso benyona muso ye papier do dedi amuka fo aka bo a demolition sorowa aku papier madi ku muso ko nana fuye ale gayna kirla ata yoroy ko wor segamo ko baji da am wor segamo ne dalu bien na ye wor di mo ibna tijire dama nga yoro lawa ko muso ko ayi ale ti papier di mamo ni ale ka wor sara ibi tuika yoro kono notification bi bulowo permis bi bulowo ibi to ika yoro kono no papier di arte papier di mamo papier talibul o muso yo jonde jomnatu jalo ko jomnatu jalo akwati papier di mamo papier talibul ibi ka warde sara papier mi bulu ika yoro la ibi toka do ko bo wandi jenoyi o ba jira titiri table ni titiri war sara titiri ti abi titiri de dimo o mani papier table andi jenay ame wora ni du ko nace wora ka yoro be énergie ko fe be ba do wora be yiri majo bebo kalama malibe o ma ko ko jatula de bubulu uri yiri majo ko ma kirla kiri mabba ubala an wanda azigi mekana kono ame kublaje nu nana yininga andi puma gelen fuye parce que ma nyere sigia azigi doga furule la ame doga dugu de la o ma ma zigi ko dugu mo de fle oni shera mo na ya sura dugu bi siga fale nyona shera mo de bodo ngam ngone ngo kuti pabe di mamo hal ne war sara tidiri tubul ka di mamo ibi tuka yor la ni ka pabe koroy kiri ga ga foro kunturu no fe o ko fe ka wuli kana du sabachi ere bulu mune boke ni ma ko famu fomu ko minya ka no jomna tu jale u ka yininga nu ya yininga abaka dalu di na ka dalu jele do jomna te makilinda yo betado sherate mahita sherani safala cha beba ndugu na deche an wona me shera mkoko uka dugu nyunu ngol maka wanyona an wona me yirima jo nga datula ubi tabakoro ubi nyamana andala ka fa ko o dugu lo bisika sike dugu reka shera mo ko laje ni tue ma do ga shera ma nyingal ke mamununa akene ga yoron chira mamunu yera ga bararo ko me yoron na an nyingal ke olu dola olu mi fo an ko lame ino kutara bon era wula so na wule ko ga na yoro chi an fana na soro ga chi an fana ko no fe ko bo ko yoro ni ko ke ga diga war sara an fana na soro yoro be chi ka ba an jele u bon ya nga mine chama che ka yoro chi ga mine chama che an fana sara mu ta mu dita fana aran for la segi dara ak mi barade ke yoro la bon sa fana de gla am ya ta san segi no ha gere la bo bini kuma de gula ko kuma so de tare yoro ya ngol masika kuma bele aka safne gla jama abse ma jul nyono bo se ma segi ma ko no do ha gema sani kon tuna yara kan ko sibe an da da tugo aballa na ma foi sudana kabla yani mone ko lu kuma fa 2016 ni bi kon kaja ya an yara ka kabi 2015 fobi yara baro chaka janono kanaka barayoro chika ka baramnu bela jele du nyona ay mun ka ere la soma dana bo yara nyebe ere la tuga sini kasila won mara mano ni ngara mon pire yali yara bibe ma kumti be ma fiu kana ga mo wala nan tayra la o ta ko te ala tade nga ko tuti dro jene tarawbi so ko mele non yere ne che wele ko mo de tay yoro yo wele ko yoro chira aka bare kono mo ko de a wele ko police bi yoro la ko na yoro chi uma papier di pour que mu ma to am siga ngam non che nyani yoro ka chi uma papier foi dama una na yoro ne re safne de firi ne chere bi barake no ne chere bi safne gla ne ba firi sugla saka wele dum bla nga jamana nyam ko won nga wuli ku jo ni tenti se ka mi balo chugo di ne che dai limeri ben na ma ke chugo di sita ku ko ngele re di ole ni tume talige mala mamunu bi barake ni yoro ko folinna ami mi faranga jamana nyamaw uka wuliga jota yasa kan konnu ka saka nulla kanga jamana konnana
n'i ye hakɛ mɛlɛ a taara berekɛnɛ ɲini yɔrɔ de la i bi kɛlɛ kɛ dugukolo nɔ ni bɛɛ in ta i b'a sɔrɔ yɔrɔ caman b'a dɔw bolo nka i b'i da yɔrɔ ni yɔrɔ fitinin dɔrɔn de an ka hakili t'olu la n'an bɔra yen hali bile o dugukolo ko hukumu kɔnɔna na sigida fɔlɔ kɔnɔna na n'o ye commune 1 ye Sanzu ale ni musolaka dɔ kɔni ɲɔgɔn na ko sarangosi saran dugukolo kofɔlen ni u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u ta don wa a yira la ko titre foncier b'u bɛɛ lajɛlen bolo nka a yira la k'a fɔ k'u ka numéro tɛ kelen ye Sanzu ale kɔni ye garde labɔ ka taa ni yɔrɔ kofɔlen kɔni ka taa lamini a kɔni kɛla mankanba de ye commune 1 kɔnɔna na commune 1 sifinakaw kɔni wulila k'u jɔ ko ni waleya min bɛ ka k'ulu ka mara la k'u ka fɛɛrɛ kɛ yaasa ni waleya min bɛ ka kɛ nin ka se ka laka cogoya min na Sumaila Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Ismaila Kulubali bɛ tɔn ɲɛma tɔn min n'a bɛ fɔ o ma ko association Mali kɔnɔ gɛlɛya dɔ kɛn bɛ k'an ka commune sɔrɔ n'o ye commune 1 ye a bɛ tile dama dama bɔ Sanzu kɛn bɛ ka sɔrɔsiw wele ka n'olu lasigi n'o ye gardiw ye ka n'u lasigi commune 1 fan dɔ la k'o y'ale ka yɔrɔ ye o waati kelen na ka kɔni waati ninnu ɲɛ an tun y'a mɛn k'a fɔ k'a ni madame Senpara n'o ye Saran Traoré k'u tun ye kiiri dɔ kɛ depuis 2007 wagatiw la donc an bɛna bali mun na bi an ɲɛ b'a la sɔrɔsiw gardiw de sigilen bɛ yan bon an ɲɛ bɛ maa wɛrɛ fana sigilen na minnu tɛ gardiw ye anw ye commune 1 denw de ye an ye maliyɛn denw de ye gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen bi n'a bɛ dɔ fara jamana in fitinɛ kan n'a bɛ dɔ fara jamana in degun kan an b'a ɲini don o don a fitinɛw de ka ban o de la an bɛ kunnafonidilaw wele bi diɲɛ ma ka kan an seere ye minnu bɛ dugukolo ko ɲɛnabɔli kama k'a daminɛ domaine na ka taa urbanisme ni cadastre la komi titre foncier de bɛ nin maa fila bɛɛ lajɛlen bolo donc titres tɛ numéro kelen fana ye mais komi anw ti mɔgɔw ye minnu bɛ se ka dugukolo di wali kelen k'a minɛ mais minnu ye dugukolo dibagaw ye ani minnu y'a baarakɛbagaw ye an bɛ wele da u ye u ka fɛɛrɛ kɛ joona gɛlɛya min bɛ nin ko in na u ka fɛɛrɛ ɲini a la walasa a gɛlɛya kana taa ɲɛfɛ jamana bɛ donni minɛ ko bi san 9 tɛmɛnen kɔfɛ Mali mago bɛ effectif la ka se ka Mali lakana n'aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la sɔrɔsi min bɛ yan sɔgɔmada in na n'o ye gardiw ye a bɛ maa 100 bɔ donc jamana dun fan dɔ fɛ mago bɛ ninnu na pour que ka se ka jamana bɔ ni lahalaya la donc an tɛna an sigi ka ni gɛlɛya ninnu lajɛ an faso la an t'a dɔn a bɛ kuncɛ min na gɛlɛya dɔ de nana jamana in kɔnɔ 2012 waatiw la ala k'an kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma degun bɛ jamana kɔnɔ bi an ye kunnafonidilaw wele sariyatigi minnu bɛ yen n'o ye domaine mɔgɔw ye n'o ye urbanisme ni cadastre ye ka se jamana sariya ko ɲɛbɔbaga wɛrɛw ma n'olu bɛ dugukolo ko kunna u k'a lajɛ u ka ni maa ninnu wele u ka bɛɛ bila I ka hakɛ kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Sumaila Kulubali la a y'a fɔ cogo min na dugukolo ko ɲɛnabɔbagaw ka wuli ka jɔ ta sɛbɛnfura 2 dugukolo 1 an ka jamana kɔnɔna na dɔ ma dilan yɔrɔ wɛrɛ si titre 2 maa 2 dugukolo 1 nɔfɛ nin ye dabalibanko de ye dɛ u ka wuli ka jɔ ta ni waleya min bɛ ka kɛ yaasa nin bɛ se ka laka cogoya mun na ala ka hakilina ɲuman d'a ma n'an bɔra yen diɲɛ ma marabolo kɔnɔna na jɔnyako kuma kɔni cayalen bɛ yen nɔ kosɛbɛ kosɛbɛ a yirala k'a fɔ maa dɔw kɔni gɛnna ka b'u ka sigiyɔrɔ la ko jɔnyako kɛlɛ kama ka bɔ Kingare diɲɛ ma mara dugu caman bɛ yen nɔ gɛnni tala ka ɲɛsin maa caman ma yen nɔ u kɔni wulila a caman nana Bamakɔ u sigilen bɛ Ɲamakɔrɔ cité des enfants kɔnɔna na yaasa k'a pɛrɛlatigɛ d'a ma Bafunɛ Sisoko ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ de ye Bafunɛ Sisoko ka bɔ Kata Tinkare aw wele kun ye min ye k'an ka degun yɛrɛ aw la an bɛ degun min kɔnɔ san 4 bi quoi faamaw u ma jugu jɔ yɔrɔw la n'i y'a ye a sera nin na quoi muru kisɛ tɛ se k'a kalan siɲɛ quoi an jigi bɛ faamaw de ye quoi mais u bɔra an jigi kɔrɔ yɔrɔ caman mɔgɔw gɛnna ka mɔgɔw faga an y'a yira k'a fɔ an tɛ mɔgɔ ka jɔn ye an bɛ ka kelen ye bon mɔgɔ si mɔgɔ kɛ ma dugukolo fɛn se quoi an bɛ nana dugukolo kan de an bɛ de kelen ye n'an donna misiri kɔnɔ an bɛ kan kelen de fɔ an ka laɲini ye min ye ganbana a kɔrɔ yɛrɛ an bɛ ka kelen ye an bɛ kan kelen min fɔ misiri kɔnɔ an bɛ k'o hɛrɛ ɲini ka kɛ kelen ye donc k'a yira k'a fɔ donna association na ko n tɛ kɛ mɔgɔ ka jɔnɲɛ tɛ laada kɛ u y'a yira k'a fɔ anw de ye dugutilaw ye quoi tinkarinkaw ye suti dɔ dayɛlɛ ko intervention rapide donc u y'a yira k'a fɔ u ye situ in sigi jɔnko kelen de kan quoi ka jɔnw kɛlɛ u ye cotisation kɛ donc an ka ni an ni jɔnw kɛlɛla an bɛ awukaw ni fɛnkɛw ta har n'an y'u gosi k'u jogi an bɛ awukaw ni wa faamaw fɛnkɛ n'u ye pour que k'o wari in fɛnkɛ u bɛ ka sosɛli kɔ ko olu m'o kuma in fɔ mais mɔgɔw ka audio b'an bolo minnu y'o kuma fɔ k'a fɔ a kɛra jɔnkɛ kelen in de kan quoi. Et responsable comme mairie ka taa kumanda la olu de ye tasuma donnaw ye jɛma an b'o fɔ an ka impôt de b'u sara. Ne ta kala jema maire central de ko ni mɔgɔ mun ye tiɲɛli kɛ tiɲɛli jumɛn ni ko mɔgɔ ma i fa jɔ i ba jɔ walima ni ma so jɔnya ma bi kɛta o tiga n'an ka mɔgɔ wulila ka to wele kiri la n'u tɛ jema n'u sigilen bɛ Bamakɔ ou bien n'u bɛ France tɛmɛtɔ u nana n'an y'u wele kiri la a b'a fɔ ko mɔgɔ si tɛna kiri jaabi jema ye kiri yɔrɔ de u ka wele jema ou bien ale yɛrɛ bɛna kiri jaabi ya o kuma fɔlen kɔfɛ mɔgɔ 100 ni ko gɛnna Bagamogo
o kuma fɔlen kɔfɛ Kayinera mɔgɔ 84 gɛnna ye kinkari kelen o filɛ nin ye mɔgɔ 100 kɔ an bɛ taa min o donc ninnu jukɔrɔma dondonbaw o y'an ka maire de Jɛma maire central Abdulaye Sisako ne Jɛma gendarme yɛrɛ wele k'a fɔ u bɛ ka karisa gosi k'a fɔ a banna jɔnya ma n'a ma taa moyi t'a la a b'a fɔ ko a tɛ se ka taa Jɛma sɛbɛn b'a fɔ ten an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ fɛn man jugu ko in na ni mɔgɔ kɔfɛli ninnu n'u welela tribunal la u bɛ taa o dossier classé sans suite i b'a fɔ ko a ye taa ka na kiiri tɛ kɛ tiɲɛtigi ka tiɲɛ tɛ d'a ma nkalonitigi ka nkalon ta d'a ma o bɛ kɛ sababu ye plainte dara minnu kama olu ye aventureux de u bɛ boli ka taa k'a to kiiri ma kɛ a faute bɛ jɔn na Mali fangaw Mali juges Mali procureurs bi anw bɛ Mali policiers tanu ka tɛmɛ Mali juges kan an bɛ Mali policiers tanu ka tɛmɛ Mali avocats kan sabula avocats yɛrɛ ye wari de yira i ma tiɲɛ fɔ i tɛ tiɲɛ fɔ wajibi de y'u ka wari ɲini u bɛ sara de ka t'i defa mais u saralen kɔfɛ ka wuli ka dossier defa u t'a kɛ hɔrɔnya bɛ min jamanaden ɲumanya bɛ min ko Mali ko république jɔnya kuma bɛ fɔ jamana mun na république kuma kan ka fɔ ye jɔnya kuma bɛ fɔ jamana mun na démocratie kuma kan ka fɔ ye an bɛ fɛnw fɔ dɔrɔn Mali dinɛ ɲɛmɔgɔw ne y'a fɔ ne tɛ kuma olu yɛrɛ ka diɲɛ kɔnɔ bilen o conseil islamique président anw ye siɲɛ 2 de ta ye k'a ta o don na ka na bila a yɛrɛ ka mawuli dɔw la a y'a yira k'a fɔ jɔn b'olu bolo Segu hali n'a ma fɔ an b'a fɔ ko jɔn b'a bolo yan dinɛ ɲɛmɔgɔ tɛ yen n'an ma se mɔgɔw ma an tɛna kuma fɔ sisan an bɛ i kɛra chrétien o i kɛra boliso i kɛra fɛn fɛn ye wa a balimaw de bɛ ka wele ka réseau na k'a fɔ k'u ye jɔn ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ k'u jukɔrɔma don Mali fangaw de yɛrɛ de bɛ ka maliyɛnw bɔ ɲɔgɔn na k'a yira k'a fɔ ko u ka bɔ yen parce que Jɛma don min na Mamabugukaw bɔra ka na a dugusɛjɛ mɔgɔ 10 ko sagilen ne yɛrɛ de Jɛma sɛbɛn wele ko nin ko bɛ yen a ko kunasini ko an taara ko dugulendenw y'an sɛgɛn c'est la honte gendarmerie nationale au Mali wallahi gendarmerie k'a fɔ ko a bɛ taa mɔgɔw minɛ dugulendenw k'u sɛgɛn aranforu sɔrɔdasiw bɛ Kayi sɔrɔdasiw bɛ Ɲoro Kɛɲɛba bɛ yen Bamako yɛrɛ bɛ yen mun na aranforu tɛ wele ka t'u fɛ mais n'i bɔra manifu la yasa u bɛ bɔ ka gaziw ci la k'u sago k'i la parce que sago t'o la mais ni u yɛrɛ Mali fanga b'a fɔ de ko ka taa ka réseau na ko wari bɛ sɔrɔ nin ko la u bɛ ka nkalon mun fɔ de u bɛ taa ka réseau na de k'a fɔ ko wari bɛ sɔrɔ jɔnya ko ni hɔrɔnya ko la u t'a fɛ a ka ban k'a ta président na ka jigin bɛɛ bɛ wari sɔrɔ a la ni tun ye Jɛma ka dɔw ka seereya ye jɔnya wale kɛla sababu ni ka maa minnu gɛn ka bɔ Jɛma kɔnɔna na ni ka na n'u ye Bamakɔ yan nɔ Ala ka faamuya ɲuman d'an ma n'an bɔra yen Dinanguru gɛlɛya min kɔni bɛ yen nɔ bibi na o dogolen tɛ maa si la file bɛ ka fiyɛ ka sɛgɛ kabini mɛkalo tile 2 Dinanguru minɛnen k'a datugu maa tɛ don maa tɛ bɔ o ko kɔni kɛlen don gɛlɛyaba de ye parti politique tɔ min bɛ yen nɔ n'a wele ko parrainant olu ka secrétaire général Jigiba Keita ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ a la an k'ale lamɛn dakuru ɲɛ 2 la o ye an y'a mɛn ko Dinanguru fana ye farabugu kura de ye c'est que djihadistes kɛmɛ ka dugu minɛ lajaba bɛ dalen n'u kan alors an ma min faamu c'est que jamana ɲɛmɔgɔw u dama don a kuma na u ma ali kala dɔw ɲina kɛ bɛn a ma k'a fɔ ko ni kungo banda la ni ɲɔgɔn gɛlɛya bɛ yen mɔgɔw hakilila fɔlɔ mun ye ko gouvernement k'i jɔ jɔyɔrɔ la k'a fɔ ni gɛlɛya banda la an b'a la k'a ko ɲɛɲini mais aw ma foyi foyi la o ti bɛn donc Dinandugukaw fana b'a fɔ ko ko tuma anw ni Farabugu tɛ kelen ye yan wulikajɔ min kɛla Farabugu la munna o ti kɛ anw na donc o kɔrɔ k'an bɛɛ tɛ maliyɛn ye wa donc o y'olu fana jo ye an min fɔ ɲɛmɔgɔw ye vraiment u ka wuli k'u jɔ Dinanguru ko in na comme u wulila k'u jɔ Farabugu la hali ni Farabugu bɛ bolo la halisa presque parce que an m'a libéré Farabugukaw ta t'u yɛrɛ halisa mais Dinanguru bilama o ka jugu ni Farabugu ye an b'a la deli Ala ka hakili ɲuman di ɲɛmɔgɔw ma u ka se ka solution sɔrɔ a la min ye Dinangurukaw ye u k'a dɔn an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ sini Ala ka ji bɔn a tasuma kan. Ni tun bɛ tali kɛ parrainant secrétaire général la Jigiba Keita a y'a fɔ cogo min na Ala ka jisuma kɛ ni fura ye n'an bɔra yen Torokɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ ɲɔgɔn sama dɔ kɔni bɛ misiri dɔ kɔnɔna na yen nɔ a yirala k'a fɔ ko Nayimugo mankan de bɛ yen nɔ misiri sifinnakaw olu ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma ka tila ka kangari gɛlɛn da k'a yira k'a fɔ k'u tɛ mankan fɛ u ka misiri kɔnɔna na yaasa k'a peredatigɛ d'a ma Abasi Jakite ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. A balimakɛ Abasi Jakite don an filɛ Torokɔrɔbugu misiri kɔnɔ misiri bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Masjid Bilal Bunaraba ni an ka imamu ye imam Mustafa Nimaga ni mɔgɔ dogolen tɛ jamana in kɔnɔ inshallah nin message da an bɛ fɛ ka message in bila an balimaw ma parce que an ɲɛ bɛ fɛn dɔw la réseaux sociaux kan an ɲɛ bɛ fɛn dɔw la télévision dɔw la fɛn minnu bɛ yen ni sababa tɛ o lahala kan an bɛ fɛ ka sababa tilennen di an balimaw ma ko in na n'o ye Torokɔrɔbugu Masjid Bilal Bunaraba ka lahala bɛ nin wagati kɔnɔ an ye misiri denmisɛnninw ye an ye Torokɔrɔbugu denmisɛnninw ye an tɛ fɛn wɛrɛ foyi nɔfɛ fo n'a kɛra ni tiɲɛ ye ka baara kɛ ni tiɲɛ ye Torokɔrɔbugu jeunesse kɛrɛnkɛrɛnna misiri denmisɛnninw an bɛ ka kibaruya mɛn nin wagati la Torokɔrɔbugu kɔnɔ ani diɲɛ fanw fɛ misiri ko in kibaruya la an b'a fɔ an balimaw ka sabali an bɛ mɔgɔ min d'an ka alimami ye o ye imam Mustafa Nimaga ye n'ale fana ye kumakan di an ma k'an bila yɔrɔ min na an bɛ tugu o kumakan in de kɔ l'autre jour an tun bɛ seli la
an y'a ye k'a fɔ lahala dɔ kɛra an ka seliyɔrɔ la a kɛra tiɲɛli min vraiment denmisɛnninw tɛ fɛ segin ka k'a kan bilen parce que an y'a ye k'a fɔ an balimakɛ dɔ bɛ yen n'o ye Baru Danbele ye ale n'a dɔgɔkɛ Ali tiɲɛ yɛrɛ la an b'u fɛ u ka d'an ye silamɛw don silamɛya bɛɛ ye balimama kelenw de an nana misiri kɔnɔ seli fana wagati kan y'a ye k'a fɔ ale nana alimamu bɛ laseli kɔ wagati la n'o ye Imam Bengali ye ka na a jɔyɔrɔ minɛ k'a bɛ seli a jɔyɔrɔ la o kɛra seli fana la mɔgɔ ma basi don a la Imam Bengali yɛrɛ selila kɛrɛfɛ i n'a fɔ fɛn ma kɛ bon o kɔfɛ lansara la fɛnɛ an nana kɛnɛ kan an nana sɔrɔ o lahala kelen répétera ne yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ a kɛra ne yɛrɛ jɔlen ɲɛna fɛnɛ n'o ye Abbas Jakite ye Baru y'a dɔgɔkɛ bila ka seli Bengali nɔ la k'a bɛ Bengali bɔ yen tiɲɛ yɛrɛ la an jɔra n'a cɛ k'a fɔ lahala min don o tɛ se ka kɛ an denmisɛnninw ɲɛna o kɛ ko to cogoya bolo Imam Mustafa Nimaga ye cɛkɔrɔba ye yɔrɔ in na a bonyalen don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n'a ko a bɛ Imam Mustafa fɛ o ye nayibu min di an ma ko n'ale to ka seli an nɔ la mun na tɛ k'o fɛ ni problème wɛrɛ tɛ yen vraiment nin kɔni ye message da an ye message tilennen di an balimaw ma k'a fɔ denmisɛnninw bɛ côté o côté la an bɛɛ kɛ sabali fara an bolo kan an ka to Ala kɔ an ka to an ka alimamiw kɔ an ka to cɛkɔrɔba ninnu nɔfɛ fɛnɛ mais ni mɔgɔ min ko k'a b'an ka cɛkɔrɔbaw kan sɔsɔ k'a bɛ alimamiw kan sɔsɔ k'a bɛ sigida ɲagami k'a di an ma an b'a dɔn sariya tigilamɔgɔw bɛ ko ko ninnu ɲɛnabɔ dɛ mais an denmisɛnninw fɛnɛ n'Ala sɔnna an t'an jɔ an ka misiri kɛ tiɲɛ an ɲɛna ni tun bɛ tali kɛ Abbas Jakite la Ala ka bɛnɲɔgɔnya kelen sabati ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bato bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na cogo min na n'an bɔra yen CSDM o ɲɛmaya kɔni gɛlɛyaba de b'o kɔnɔna na bibi na ɲɔgɔn sama-samaba Bedi Drambe ale ni Mohamed Sherifu Haidara ni ɲɔgɔn cɛ Mohamed Sherifu Haidara y'a jira k'a fɔ ko kuma minnu kɔni fɔra ko CSDM k'ale ye sanpɛrɛn fɔlɔ jigin a kan ko wa ko filanan bɛ ka na yasa ka priorité d'a ma Mohamed Sherifu Haidara ye kuma min fɔ o filɛ aw ni ce aw ka nali la dokun 2 ou 3 tɛmɛna an ye fɛn caman ye réseau kan an tɔgɔ la caman fɔra ma a ka kan an bi waati min na sisan ni fɛn fɔr'i ma i kan k'i makun i kana fɛn fɔ mais mɔgɔ caman faamuli bi bi na ni fɛn fɔra ni ma fɛn fɔ olu b'a faamu k'a fɔ ko fɛn min fɔra tiɲɛ de don n'o tɛ i n'a bɔ ka fɛn minnu kɛra aw y'a ye an ye visite ye haut conseil fɛ Bayidi n'a ka mɔgɔ minnu nanen n kɔrɔkɛ Habibu Sulila y'a y'u reçoit k'a fɔ ko ale tun t'a dɔn k'a fɔ ko CSDM wɛrɛ bɛ yen a b'a dɔn depuis 6 ans san 6 fɛn bɛɛ fɔra ma ale yɛrɛ bolo Saroɲar fasodenjugu ni mɔgɔ min wulila k'a fɔ k'a bɛna CSDM dilan min tɛ haut conseil u b'u sɔrɔ sira kan fɛn caman fɔra ma mais an y'a an ka baara continuer fo ka taa se an seyɔrɔ ma san 6 mɔgɔ si ma n'a kana fɔ k'a fɔ ko CSDM ko bɛ cogo di mɔgɔ bɛ wuli bi k'a fɔ ko olu ma kalama k'a fɔ CSDM wɛrɛ bɛ yen ala barika la don min wasoden b'an bolo an ka wasobolo b'a kɔnɔ aw b'a fɔ ko aw t'a dɔn k'a fɔ CSDM wɛrɛ bɛ yen CSDM min ye sɛbɛn kɛ k'a fɔ ko an ka wasadenw o mandat ka ɲɔnkiri bube tuma n ko parti politique minnu bɛ wɛrɛ la o tuma k'a fɔ ko diaspora CSDM y'a laɲini an ka élection wasaden élection ka ɲɔnkiri fo kalo 18 minnu bɛ yan u bɛɛ b'u ka parti mais CSDM qui continue de voter di n'o taara ka taa se k'a fɔ ko ka taa fɛn dilan san 6 kɔ k'a fɔ ko aw bɛn'o yira k'a fɔ ko nin de kan ka kɛ n b'a fɔ haut conseil ye aw bolo y'a jɛ a bɛ pɔrɔkɔtɔ aw bolo fana a pɔrɔkɔtɔ yɛrɛ ka ban parce que ni san finna bɛɛ b'a kun ɲini ne tun y'a fɔ yan n ko mɛna san pɛrɛn jigin haut conseil kan san pɛrɛn fɔlɔ o jiginna koyi parce que haut conseil yɛrɛ tun bilen a fɔra ko haut conseil de Maliens de l'extérieur a ko banna pepepepepe désormais c'est les Maliens établis à l'extérieur i b'a fɔ ko a bi an ka sɛbɛn sunba gafe kɔnɔ cogoya min na o de ma u ka jɛkulu tɔgɔ ye mun an y'o laɲini o sabatira o ye san pɛrɛn fɔlɔ ye san pɛrɛn dɔw u bɛ nalen ni tun bɛ tali kɛ Mohamed Sherifu Haidara la a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛn ni kelenya sabati ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yasa bɛnɲɔgɔnya kelen bɛ se ka sɔrɔ cogo min an ka jamana bɛ se ka kolo suma n'an bɔra yen an bɛ sɔmiya donda kɔni na labɛnw bɛ baara la ka se ka sɔmiya kunbɛn cogoya mun na sumasiw a kan ka kɛ cogoya jumɛn na Seydou Traoré ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ sumasiko kan an k'a lamɛn yɛlɛma min bɛ ka ye sɛnɛ kɔnɔ o ye i n'a fɔ an ka sɛnɛkuntigi bɔra k'a fɔ cogo min na n'i ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ta san jateminɛ ka n'a bila bi la o waatiw la san min kun bɛ na o jiw tɛna anw fɛ yan tuguni donc ka kɛ ni waati yɛlɛma ye f'an fɛnɛ ka yɛlɛma ka bɛn ni waati de ye o dɔ ye mun ye an ka se ka si kɛrɛnkɛrɛnnenw si minnu n'an ka yɔrɔ sanji bi taa an ka se k'olu sɛnɛ dun ka fa yɛrɛ o bɛ se ka sabati donc sɛnɛ kana kɛ dabalo ɲini ye bilen mais a ka kɛ sɔrɔda ye cakɛda ye bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ tɔkɛ duguma bila nɔfɛ an bɛ taa ni ka segu la an y'a yira la an ka dugukolow sɛgɛnnen don mais nɔgɔ in a wari ka ca a ka d'an ye a kana an ka sɛnɛkɛlaw kalan a ka ɲɛfɔli k'an ka sɛnɛkɛlaw ye nɔgɔ in baara cogo la a ka tila tun a ka anw yɛrɛ dɛmɛ
sɛnɛ bɛ se ka nɔgɔya Bɛlɛdugu ya cogo min na o de hukumu kɔnɔ tɔkɛn a ye nɔgɔ in tɔni 500 a y'o de labila Kolokani ye donc olu bɛ hectare 500 de ma parce que nɔgɔ in bɛ feere ka sɔrɔ an t'a ɲɛdɔn nɔgɔ in bɔrɛ 20 de bɛ kɛ hectare 1 na n'i ye bɔrɛ 20 kɛ hectare 1 na i kan ka san 3 de kɛ ka yɔrɔ sɛnɛ ka sɔrɔ i ma nɔgɔ wɛrɛ k'a la donc maintenant o bɔrɛ 20 anw kun b'a feere bɔrɛ 1 5000 ni 500 o kan ka bɛn 230 de ma maintenant bi tɔkɛ o tɔni 500 di 600 donc tɔni kelen 600 an ko mɔgɔ minnu se u kɔnɔ sɔrɔ olu ka hakɛw ka sɛbɛn fɔlɔ donc ni olu y'a bɔ tɔni 500 bɛ d'olu ma n'a ma olu n'a tɔ tora kɔfɛ donc mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen n'u mago b'a la n'u ye weleli kɛ u kan ka lasɔrɔ cogo min na u bɛ f'u ye tiɲɛ ye parce que kita n'i y'a mɛn ko dabata ye tiɲɛ ye ne ka hakilina tɛ k'a fɔ Kolokani dɔrɔn sɛnɛ ka taa ɲɛ hakilina min bɛ na o ye jamana in yɛrɛ sɛnɛ a bɛ se ka yiriwa cogo min na jamana in yɛrɛ sɛnɛkɛla bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na tiɲɛ don ni kitakaw an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a mɛnna n bɛ nɔgɔw d'u ma n bɛ bagajiw d'u ma association yɛrɛ sigilen don yen nɔ fɛnɛ an kanuw la donc ne ni ɲɔgɔnna sera ko sɛnɛkɛlaw bɛna kalan an ye welew lasiw ma u kana kita komi ale ka délégation fanga bonyana sinon hali jɛmakaw bɛ yan nɔ sebabugukaw bɛ yan jumarakaw bɛ yan jɛmakaw yɛrɛ bɛ yan nɔ donc bananbaka kelen-kelenw bɛ yan nɔ ni mɔgɔ bɛ baara kɛ yɔrɔ caman a bɛɛ mɔgɔ dɔ bɛ yan nɔ ni tun bɛ tali kɛ Seydou Traoré a y'a fɔ cogo min na ala ka ji ɲuman na samiya ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na gɛlɛya bɛ yɔrɔ yɔrɔ a gɛlɛya ka se ka laka yaasa sɛnɛ bɛ se ka kɛ suma ɲuman bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ala k'o sabati n'an bɔra ye Walimani show o kɔni ye fɛn ba ye an ka jamana kɔnɔna na karate kɔni a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ kunungo 26 mars kɔnɔna na u kun bɛ passage dɔ la n'o o tɛ dɔwɛrɛ ye jalaɲiniw u ye formation dɔ kɛ o kalo damadama kɛ formation na u kɔni u bɛ jaladi de la nin waati la yaasa ka préparatigɛ d'a ma an ɲininkali kɛ maa dɔ la an k'olu ka sira lamɛn. N tɔgɔ ko Mamadu Laji Jara ni Ligue de Bamako Kung Fu Wushu secrétaire général min b'an bolo wulada na o ye centre Umaru ka passation ye quoi donc an kun bɛ formation na an ye kalo kelen dɔɔnin kɛ formation na n'o ye stage ye donc bi y'o stage kuncɛli contrôle ye n'o b'a fɔ o ma ko examen de passage de grade donc an bɛ ka wulada na o hukumu kɔnɔna na. Administrativement pour que ka se ka kɛ candidat ye stage la donc faut que ka papier ko ka taa ani ka sali ka affilier donc ka cotisation ka sara donc fédération licence ka k'i bolo donc an ye contrôle bɛɛ tɛmɛnen kɔrɔ quoi donc i bɛ sɔrɔ ka fini kala n'o ye fini i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na donc ni i bilara opposition dɔ la a bɛ sɔrɔ ka yɛlɛma pratique kɛ donc o ye baara kɛ matière 3 ɲɔgɔnna kan jibɛnri ani taw mɛni 2 n'o ye tutunatuan ani tututantuan donc u ye jibɛn gɔnku kɛ o ye mouvement de base ka sɔrɔ ka bere kɛ a bɛ fɔ ko titikun taw donc an ye baara kɛ o hokumu kɔnɔ kalo kelen dɔɔnin na. Ne ye Samakun Sisoko fédération malienne de Kung Fu Wushu ne y'a sɛbɛn ɲɛmɔgɔ la ye n bɛ passation de grade de la n'o ye denmisɛnninw ka kimɛnni ye ka taa u ka sanfɛ jala fɔlɔ la donc an b'o kɛnɛ de kan an b'o baara de la yan dɔ baara in daminɛ a mɛna dɔɔnin parce que baara dege ka lakɔgɔli baara dɔw kɔni kɛra tile kelen ɲɔgɔn na komi a kuncɛ o de bɛ se kan passation bɛ kɛ hukumu min kɔnɔ o ye baaraw kan ka dalabɛn kɔrɔlen cogoya min na a bɛ ka kɛ ten de parce que ɲɛ b'a la jalatigɛbagaw n'o ye karamɔgɔw ye olu fana sigicogoyaw ani maaw yɛrɛ yɛlɛncogo ka baara kɛ ani candidat yɛrɛ sigicogo ani filɛlikɛla yɛrɛ fana sigicogo komi yɛrɛ ɲɛ bɛ ko la cogo min na mɔgɔw ni mɔgɔw tɛ fankelen fɛ ka da bɛɛ ni jɔyɔrɔ cogoya donc hakili la lamɛnnikɛlaw fana u b'u ka baara la o cogo kelen kɔnɔ an b'a fɔ ko baara daminɛ cogo ka ɲi ayiwa fɛn min ye candidat yɛrɛ u bɛ ka baara minnu fɛnɛ kɛ techniquement wa an b'a fɔ an ye min caman ye wasa b'a caman. Ni ko ɲɛmaa dɔw ka seereya ye a kɛnɛ kan Abdul Karim Bagayogo n'ale ye entraîneur national ye ale ye wele bila jamana ɲɛmaa ma gɛlɛya min b'u da la an ka lamɛn. Ne ye Abdul Karim Bagayogo n ye délégué technique adjoint n ye entraîneur national fana ye ka da o kan o sirati fila n'o baara fédération kɔnɔ. Nuwari passé in kɔfɛ stage wɛrɛ b'o kɔfɛ stage mun ye pédagogie ye parce que Nuwari kɔfɛ a bɛ se ka ɲa i bɛ se ka ɲamaru ka kɛ mɔgɔ kalanna ye mais fédération t'i yamaruya ka mɔgɔ kalan f'a ka sɔrɔ stage wɛrɛ de bɛ nin kɔfɛ n'a bɛ fɔ o stage pédagogie ni mɔgɔ yɛrɛ kan ka mɔgɔ kalan cogo e yɛrɛ mɔgɔ kalanna e kan ka kɛ mɔgɔ sugu i ye Nuwari passé mɔgɔ kalan fɛnɛ o fɛnɛ bɛ kalan de fédération b'i yamaruya n'o ye n'i y'o stages de kɛ fédération bɛ sɔrɔ ka yamaruya papier di e ma k'a fɔ k'e u jɛra ni e ka mɔgɔ kalan in parce que n'o yamaruya papier t'i bolo sariya la i man ka mɔgɔ kalan n'i ye mɔgɔ kalan i bɛ jate ko mɔgɔ faga la i n'a fɔ chauffeur min ye mobili boli ka sɔrɔ permis t'a bolo fédération ko yamaruya papier tɛ mɔgɔ bolo autorisation enseignant u bɛɛ bɛ jate komi chauffeur min bɛ ka mobili boli ni permis t'a bolo parce que u bɛ jate mɔgɔ fagala de ye o de kama nin bɛɛ kɔfɛ o stage de bɛ tugu a la
n'i y'o stage kɛ semaine 2 ka se semaine 3 ma i bɛn'o dɔ kɛ o stage fana kɔnɔ o kɔfɛ de n'a yera k'a fɔ minnu y'o faamu i bɛ sɔrɔ ka papier sɔrɔ o stage fana tɛ kɛ f'a ka sɔrɔ i ka noiri papier diplôme b'i bolo a n'a a licence i b'olu de yira ka sɔrɔ ka stage in kɛ bi ma fédération yɛrɛ gɛlɛya caman hali n'an bɛ gɛlɛya kɔ n'i y'an ka gɛlɛyaba yɛrɛ fanba ta o ye jamana yɛrɛ ye parce que tiɲɛ yɛrɛ la jamana kelen tɛ ka an dɛmɛ komi an kan ka dɛmɛ cogo min na jamana ɲɛ jɔlen tɛ anw na an ka baaraw an yɛrɛ kɔni bɛ cɛsiri de kɛ mais an yɛrɛ ye jamana ye n'an ko jamana parce que mɔgɔ dɔw de fana sigilen bɛ k'u bolo bɔ jamana la anw ka baara in dɛmɛni kama bon n'olu m'a kɛ dɔrɔn a kɛcogo la an b'a fɔ ko jamana o min bɛ sen na o de b'an sɛgɛn dɔɔnin mais o bɛɛ n'a ta u b'u seko kɛ ministère b'a seko kɛ mais o fana bɛ dan yɔrɔ dɔ de la parce que ko b'u yɛrɛ fana sanfɛ an b'u fɔ k'u barikada o gɛlɛyaw bɛ an kan ani an mago bɛ dɛmɛbaga minnu yɛrɛ la an ma o sɔrɔ parce que n'i ye armation ta k'a lajɛ jamana in kɔnɔ a faamuyaliba tɛ an ka setigibaw fɛ u b'a kanu ka fɛn wɛrɛw dɛmɛ politiquement mais armation komi politique fɛn tɛ mais a bɛ se ka baaraw kɛ a bɛ se ka fɛnw kɛ hali politique yɛrɛ tɛ se ka jɔ jɔyɔrɔ min na n'a faamuyara diɲɛ fɛn fɔlɔ min ka teli ka na ni bɛn in ka kɛlɛ bɔ mɔgɔ nin jɔ sport de fan bɛɛ fɛ sport de don ɲɔgɔn na ka teli ni fɛn bɛɛ ni sport dɛmɛna an caman bɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mais an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ armation kɔnɔ armation dun ye fani ba de anw ni discipline kɛlaw anw bɛɛ ye kelen bon foyi tɛ se ka gɛlɛya anw ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ se ka bɛn a la n'o ye kɔfilɛ armation fana na o bɛ dɔ bɔ jamana gɛlɛya la o bɛ dɔ fara bɛn kan o y'an ka laɲini ye an bɛ dugawu fana kɛ jamana ala ka basigi ala k'a to bolo kelen kan yarabi ala k'o dugawu minɛ ni tun bɛ tali kɛ Abdul Karim Bagayogo la baara in bɛɛ lajɛlen labɛnna Yirimajɔ ka mɛtiri Daba Jara fɛ n'an bɔra yen Kɔlɔnjɛba sifinnakaw kɔni ye wele bila Kɔlɔnjɛbaka bɛɛ lajɛlen ma Kɔlɔnjɛbaka bɛ fan o fan fɛ k'u bɛ ka front belebeleba dɔ labɛn k'a bɛna sigi sen kan sibiri natɔ Kɔlɔnjɛba kɔnɔna na yaasa gɛlɛya min bɛ Kɔlɔnjɛba kɔnɔna na u bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na o gɛlɛya bɛ se ka wuli ka b'u da la yaasa ka préparatifs d'a ma Zanjugu Kone ale b'a ɲɛfɔ ye ka bɔ Kɔlɔnjɛba. Ne tɔgɔ ye Zanjugu Kone ka bɔ Kɔlɔnjɛba Kɔlɔnjɛba jeunesse président lajɛrɛ min kɛ samedi don Kɔlɔnjɛba yan lajɛrɛ min dabɔlen bɛ mun kama an ka Kɔlɔnjɛba ka denmisɛnnin minnu sigilen bɛ Bamakɔ n'u ye jɛkulu sigi ka jɛkulu in tɔgɔ da ko ASERCOS o ye cercle denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an ye laɲini kɛ u bɛna fɔrɔnba nin sigi Kɔlɔnjɛba yan samedi don Kɔlɔnjɛba cercle jeune bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sigi kɛnɛ kelen kan ka hakili jagabɔ kɛ anw yɛrɛ ka gɛlɛyaw kan hakilinagirinman bila ka nin sigi sen kan n'i y'i sigi ka hakili yɛrɛ jagabɔ diɲɛ yɛrɛ tagabolo la bi i bɛna ye bamananw b'a fɔ ko ni bolo fununa k'a bɛ da tigi kɔrɔ o de y'a to an minnu bɛ yan minnu bɛ Bamakɔ an ye hakilina falen-falen kɛ k'a lajɛ aw minnu bɛ kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ hakilina ɲuman dɔ bɛ aw la yen anw minnu fana bɛ yan hakilina dɔ bɛ anw na mais an ka lajɛ an ka don kelen ta an ka na sigi an faso kɔnɔ an ka hakili jagabɔ kɛ gɛlɛya minnu bɛ faso kɔnɔna na an bɛ se ka jɛ ka fura ɲini o gɛlɛyaw la cogo min na o gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ o ye mun ye o yɛrɛ ye sigida yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi Mali bɛ yɔrɔ min na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya gɛlɛya bɛ lakanako la yɔrɔ caman na an denmisɛnninw bɛ se ka hakilina bɛnɛ di ɲɔgɔn ma ka se k'an ka sigida lakana o filanan o ye min ye fana ani an bɛ a lajɛ k'a fɔ an bɛ waati min na sisan i b'a ye yiritigɛ ɲɔ bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ an bɛ se ka sigi k'a fɔ kɛcogo min k'a bilasirali kɛ yiritigɛ ko ɲuman a ka se ka tigɛ ka ɲɛ sini ma sinikɛnɛ ma walasa nafa gɛrɛ sɔrɔ yiri ninnu na an kɛrɛfɛ cogo min na o fana b'an ka lajɛrɛ nin kɔnɔna na ani an yɛrɛ ka mara ka kalanko ka denmisɛnninw labɔ ka taa kalan na k'u dɛmɛ kalan tagako ɲuman na an ka mara kɔnɔ an ka mara kalanko bɛ se ka yiriwa cogo min na k'o fana hakilinaw di ɲɔgɔn ma n'i ye sigi nin bolodali jate minɛ fɛn caman bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sigi nin kɔnɔna na min bɛna nafa lase Kɔlɔnjɛba cercle cɛ ni muso ma kɛrɛnkɛrɛnya an balakaw senma bɛ sigi nin fana kɔnɔna na an b'a ɲini Kɔlɔnjɛba mara cɛ muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba diɲɛ fan o fan lajɛrɛ min bolodalen filɛ nin n'a ma kɛ ka mɔgɔ i sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka na lajɛrɛ nin kɛnɛ kan an ka n'an sigi nin don nin na an ka hakili jagabɔ kɛ Kɔlɔnjɛba cercle bɛ position min na bi anw denmisɛnninw ye nin miiriya de ta k'a fɔ il faut que yanni anw fanga ka dɛsɛ hakilinaw ka dɛsɛ anw ka se ka Kɔlɔnjɛba cercle bɔ gɛlɛya dɔ kɔnɔ ka se ka hɛrɛ ladon Kɔlɔnjɛba cercle kɔnɔ o de ye anw bila lajɛrɛ na. Ni tun ye Zanjugu Kone ka bɔ Kɔlɔnjɛba n'an bɔra yen ADP Maliba olu ye sigikafɔ dɔ kɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna na fo ka taa se Mali yɔrɔ caman minɛlen bɛ wariko gɛlɛya ni fɛn camanw kan yaasa ka préparatifs d'a ma Aliou Bokar Diallo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Déjà n'an ye situation yɛrɛ lajɛ a bɛ cogoya min na a bɛ mɔgɔ lasiran parce que
gɛlɛya minnu bɛ mali kɔnɔ bɛɛ b'a si dɔn lakanabaliya sera hakɛ mun na denmisɛnninw ka baaratanya sera hakɛ mun na eta yɛrɛ tɛ mali tilancɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ fo ka tɛmɛ o kan eta tɛ donc o kɔrɔ ye dunanw de bɛ na lan dɛmɛ pour que dɔɔni mun n'a bɛ yela n'a bɛ kɛla an ka se k'o kɛ bon o dunan minnu b'an dɛmɛna o la n'u ko sisan u bɛ dɛmɛ lajɔ o y'u ka décision ye an tɛ se k'u critiquer an t'u jalaki mais dɛmɛ bɛ kɛla an minnu ye ni dɛmɛ jɔra an ka yɛrɛ to an ka sawa wala an bɛ se ka mun kɛ pour que an bɛ kisi ko b'o yɔrɔ de la ni dɛmɛ kɛnɛmamɔgɔw ye dɛmɛ lajɔ an maliyɛnw mun tora ɲɛ an ka ala minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de y'a to hakilina dɔw tun bɛ ne la insécurité sera hakɛ mun na banbantiw ka ko sera yɔrɔ min na n'a fɔra bɛɛ ka taa k'an fililen to nin wagati la n'an man kɔlɔsi tɔni mun tora mali la o bɛ na laban cogo di o ye fɔlɔ ye o ye n bɛ siranna fɛn fɔlɔ mun filanan wari minnu tun bɛ ma kɔnɔna ka bɔ kɔfɛ n'a tun ka ɲi ka jɔyɔrɔ sɔrɔ mali budget national la k'an ka déficitiw combler n'o wari ma na an b'o kɛ cogo di syndicat wulilen don bɛɛ wulilen don a si tɛ se ka ɲɛnabɔ wari kɔ wari dun fanba ka ɲi ka bɔ kɔfɛ ka na ni tun bɛ tali kɛ Aliyu Bubakari Jallo a y'a fɔ cogo min na an ka ɲɔgɔn minɛ yasa jamana in a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'i bolo an karamɔgɔ Sidiki an taga Dinanguru Moti mara la bingani kɛra sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛ bɔnɔ u ni na ka mɔgɔ 4 k'olu jogin dɛmɛw bɛ senna ka ɲɛsi dugu ma nka hali sisan dugu in minɛlen don jatigɛ walikɛlaw fɛ n'an bɔra yen an taga Côte d'Ivoire jamana kan Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo a n'a furumuso tun ye furusa ɲini kabini waati jan nka muso in tun ma sɔn sisan muso in sɔnna u bɛ ka furusa ɲini furu in yɛrɛ san 32 de ye ɲinɛ ni waati in na u bɛ kiri ka bolo kan n'an bɔra yen an taga Mauritanie jamana kan Mauritanie jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Ould Abdel Aziz ale daminɛna k'a datugu kaso la jalaki caman b'a ka yuruguyurugu ko dɔw la k'a to fanga la k'a ye faso nafolo caman daraki ni waati na maa min bɛ fanga la k'o y'a bara ɲɔgɔn kɔrɔ a n'a teri ɲɔgɔn kɔrɔ n'ale ye Mohamed Ould Seki ye k'u bɛ ka bɛnbɛn tigɛ a kama walasa k'a sen kana se ka don politiki ko la bilen n'an bɔra yen an taga Côte d'Ivoire jamana kan Côte d'Ivoire jamana minisiri kɔrɔ Zilem Soro ale minɛna k'a datugu kaso la si kaso la ɲangili caman bɛ cɛ in kan Côte d'Ivoire jamana kiriso fɛ an tun ye min sɔrɔ ni tun y'olu dɔ ye Umu Danbele y'a fɔ cogo min na fɛn min ye bɛn ni basigi Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o sabati ka bɛn ni basigi na diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na